ala wele bi abe comme ni ala bi yɔrɔ dɔ la ni ala tɔgɔ kelen fɔ parrain kelen bi bɔ i n'a cɛ ala tɔgɔ fila parrain ɲɛ kelen bi bɔ yen a laban fɛn bi t'i yɛrɛ sɔrɔ ala yɛrɛ kɛrɛfɛ o tuma n'i ser'o niveau ma dɔrɔn n'i ye min fɔ dɔrɔn ala b'o kɛ bi alhamdulillah an ka dunanba min bi Thailand ale de bi safinɛw ni tuluw bɔ ka ci an ma ka bɔ Thailand ala sɔnna a tigi yɛrɛ bi yan komi marakaw don yɛrɛ yira man d'olu ye or que yɛrɛ yirali tɛ tulu in ye mɔgɔ dama min furakɛ ani safinɛ ye siri dama minnu tigɛ bon ni marakaya tɛ a tigi kan k'a yɛrɛ jira mais a bɛ siran donc a b'an bolo yan an b'a fɔ ko a ni ce ani baraji et puis muso de don fo mɔgɔw k'a faamu musoya ti mɔnɛ ye quoi dusukolontanya o de ye mɔnɛ ye bi Mali bɛɛ bi hɛrɛ sɔrɔla tulu in na bɛɛ bi hɛrɛ sɔrɔla safinɛ in na a barika bi don ale n'a denw de la a sigilen bɛ yen mais bi a wulila de ko f'a kana a ɲɛ jɔ an na mais kuma min b'a da o de ti kuma ɲɛnama ye ko Thailand kaw ko f'an ka taa Konate Thailand lama ni waati in na a bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni ɛri 18 bi avion kɔnɔ i tɛ jigin o bamanankan ka ca dɛ donc an b'a fɔ k'a barikada ka Mali finitigiw fɔ jogo dɔ bi jeliw la ni maliyɛn ye a jogo ta Mali bi lafiya a ye jeliw jogo ta n'a ye jeliw jogo ta Mali bi lafiya o jogo bɛɛ ko tɛ jogo kelen b'a ɲɛ n'i ye réseau lajɛ bi mɔgɔw ka juguma dama dama de bɛ ta k'o bila réseau kan n'i y'a ye maa o maa la a tigi tɛ sidiya sɔrɔ n bɛ alakira jɔyɔrɔ de la bi ntɛnɛn laban ni ntɛnɛn laban si tɛ kelen ye o de la an balimakɛ min sugora k'a ka to yan ko dugawu kalan bɛ yan ala mɔgɔ don min kumana sa ka bɔ Côte d'Ivoire ala mɔgɔ don ne tun bɛ Sikaso anw bɔra Sikaso kunu 16 heures pour que kana bi kunbɛn an ye dugawu kalan bila dimanche ntɛnɛn na mun na ko alakira bangera ntɛnɛn an y'a bila ntɛnɛn de la ko kira bangera ntɛnɛn o fana ti ko kura ye kira kun bɛ ntɛnɛn sun u y'a ɲininka ko mun na i bɛ ntɛnɛn sun a ko ne bɛ ntɛnɛn sun parce que ne bangera ntɛnɛn mana ni kira y'a ka sun bila ntɛnɛn kan kira kɔfɛ mɔgɔw ka ko dɔ fana bila ntɛnɛn kan o ye alakiraladege ye mun na an y'a kɛ ntɛnɛn laban ye parce que daga jula ka timi ka tɛmɛ a sanfɛla kan i ti da o la fiyewu fɔ ni wɔlɔfɔw ye zamɛ dilan ka daga jula bɔ ka d'i ma n'i y'o ɲimini daminɛ i bɛ se ka ɲina daga sanfɛla kɔ o tuma a bangera ntɛnɛn dugawu kalo bilala kalo ntɛnɛn laban o ma wuludu kalo ntɛnɛn laban o fana de ye bi ye mɔgɔw ma bi dɔn parce que a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko ni Konate voyagera tuma dɔ la ko a ti bi sɔrɔ ko in dabɔra kira min kama kira ye kira laban ye a bangera kalo min na an bɛ o kalo de la nin ye a bilala ntɛnɛn laban na o kalo ntɛnɛn laban de ye nin ye o de la i ka suko an karamɔgɔ nkalon tɛ dɛ a ye jimanani minnu nana a ye jimananinw ta mais aw kana kɛ girigirili ye a y'a di mɔgɔw ma bi dugawu ni dugawu caman tɛ kelen ye bi ye mawuludu kalo ntɛnɛn laban yɛrɛ de ye a y'a kɛ hakilisigi la bɛɛ bi dɔ sɔrɔ bi ye ntɛnɛn laban de ye
mawlu kalo tene labando n'aw ma to yɔrɔ kelen an b'a tɔ to yen dɛ dɔw k'a di mɔgɔ ma mɔgɔw ka t'u yɔrɔ la non aw t'aw sigiyɔrɔ la a ye kuma jɔ n'aw ma ji ko in jɔ an b'a dabila dɛ non a bɛ se ka kɛ ni waati aw pilasi la mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ ji ta k'a di aw ma i ji tatɔ mana tɛrɛ ni ji tatɔ dɛlɛla min sen kan o tɛ alakira jogo dɔ ye dɛ i ji minɛtɔ mana min sen daraki o tɛ kira jogo dɔ ye donc a ye to aw nɔ na silamɛya bɛ basigi de ko fɔ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ ni min ma dɔ sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ don ka so n bɛ dɔ ta ka d'o tigi ma donc n'an bɔra yen bi ye o dɛnɛ laban yɛrɛ de ye an ka sirikɛ y'an sɔrɔ bi ye o dɛnɛ laban de ye non seulement mawuludu kalo don deuxième kira ye kira laban de ye an ka dugawu bila la dɛnɛ laban de kan o dɛnɛ labanw ka dɛnɛ laban o de ye bi ye parce que nin ye kira bange kalo dɛnɛ laban ye o la an balimakɛ i ye sogo min kɛ i ma kalo tigɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw an b'u fo n ko jogo dɔ bɛ jeliw la n'an bɛ y'o jogo ta Mali bɛ lafiya jeli bɛ yaala ka mɔgɔ ka ɲuman de fɔ an ka réseau falen bɛ bi mɔgɔw ka juguman dama de kan k'a lakale i b'a fɔ kabi Ala y'i da i ma ɲuman kɛ o ye fitiriwaleya kɔda de ye a b'a hakili to o la o bɛ ka maa o maa ka juguman bila réseau sanfɛ a tigi bɛɛ ye ɲuman miliyari kɛ mais hasidiya ni ɲɛngodenya kama i ka ɲuman bi to yen k'i ka juguman lakale a b'a lajɛ mɔgɔ o mɔgɔ b'a kɛ n kanila Ala la Ala min ko bi dugawu bi jaabi bilahi tunga saya bi taa n'a bɛɛ ye fɔ ni min bɔra a la an ye min ye an b'o de fɔ la yan politiki kuma ti fɔ yan voilà politiki kuma ti fɔ yan an bɛ min ye tigitigi o de bi fɔ la donc a b'a ye mɔgɔ o mɔgɔ la siga foyi t'a la n'u m'a dabila tunga saya de bi taa n'u ye maa maa bɛ mɔgɔw ka juguman ɲini k'a lakale i mago sara mais jeliw bi tile ka mɔgɔw ka ɲuman de fɔ fo an ka segin jamana danbe ma o ye jumɛn ye mɔgɔ sɛnɛnkun i sɛnɛnkun mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i ka tɔɔrɔ man ka se o ye hɔrɔnya de mais komi yɛrɛwolo b'a fɛ ka ban jɔyɔrɔ nɔfɛ bi ani diɲɛ nɔfɛ ne ka denmisɛnnin dɔ bi sapɛri la a nana don dɔ accident ye boso dɔ sɔrɔ n b'a dɔn bosokɛ in joginna a nana dɔrɔn ale bi sapɛri la a b'a ka baara de la a ɲɛ da bosokɛ joginnen ka yɔrɔ min na a ɲɛnaminina de f'a ɲɛ kun bɛ ɲini ka minɛn na o de kɛ a b'a ka baara la bon o kɔrɔ ye di kadɔ ni boso man ka tɔɔrɔ lase ɲɔgɔn ma Kulubali ni Konate bɛ ten Samakew bɛ ten Dunbiyaw bɛ ten Jara ni Tarawelew bɛ ten mais Ala ni diɲɛ denya ni jamana juguya fɛ Tarawelenkɛ bi Jarakɛ ye jɔyɔrɔ la ka nkalon tigɛ ka d'a la pour que mɔgɔw ka bɔ a la o yɛrɛwoloya taara min o tɛ danbetigiya kɔni ye voilà i sɛnɛnkun hali n'a y'a sɔrɔ i kan ka du dɔ attaquer e ye Konate de ye i y'a ye du in kɔnɔ Kulubali du de bɛ yen sɛnɛnkunya kama i b'a fɔ ne ko kɛ ɲɔgɔn ti ninnu ye i bɛ jɔ yen i ti don fiyewu n'i ye yɛrɛwolo ye ne muso fɔlɔ bɛ yan Kulubali denni dɔ don ni ne donna kaliwa la ni Ala deli guana ni ne donna kaliwa la bilahi n bɛ kira jɔyɔrɔ de la a bɛ fɔ de ko Konate kaliwa jɔ ko taga i muso nisɔndiya a sigilen filɛ silamɛ tɛ sa mɛ an tɛ se ka Kulubaliw ka silamɛya fɔ o cogo la dɛ f'an ka a fɔ k'a da sirani dɔ la a yɛlɛmana a banna donc ne bi to n ka kaliwa la n bɛ kaliwa dɔw ta kumakan dɔw ka di Ala ye kojugu la ilaha illallahul malikul haqqul mubin a ka di Ala ye kojugu
mais ala bi ne to o duma bala k'a fɔ he kaliwa in jɔ taa i muso fɔlɔ nisɔndiya a bɛ dugawu k'i ye n'i y'a ye ne sigi o sigi n bɛ dɔ da Kulubaliw kan ne ma deli ka sigi ka wuli ni ne ma Kulubalaka dɔgɔya parce que a dɔ bɛ n kun na bon fɛn mun sigilen b'o kulo ni ka yɛlɛ kan mais hɛrɛ de bɛ taa yen madame b'a kalama n sigi o sigi n bɛ Kulubaliw ta dɔ bɛ n bolo yen bon donc o la ni Mali y'o ta ala ni jɔyɔrɔ ko nɔfɛ kɛlɛ kosɔn ka dɔ bi boso ta f'i bi nkalon tigɛ ka da la aw bɛna jɔyɔrɔ jumɛn sɔrɔ ka mɔgɔya jɔyɔrɔ bɔ donc f'an ka segin an ka baara kɔrɔw de ma ka segin an ka danbe kɔrɔw ma Mali dilanna ka se degré dɔ la ala fɛ mɔgɔw m'a faamu sinankunya b'i ni min cɛ ni kɛlɛ donna i n'a cɛ a bɛ fɔ k'an sinankun don o kɛlɛ bi jɔ yen e sɔnna i sinankun don o jɔra yen sinankunya tɛ ni mɔgɔ min cɛ furu b'i n'a cɛ nin y'an furu ɲɔgɔnw ye o ko bi jɔ yen ni furu ɲɔgɔn tɛ ni mɔgɔ min cɛ i b'a sɔrɔ i baso bɔra yen nin ye ne balakaw ye n bɛnkɛw don ko fana bi jɔ yen n'o tɛ yen ne ni nin bɛ sigida kelen na kɛlɛ bi jɔ yen bon e ni ala cɛ n'an ye nin sababu dama dɔ ta kɛlɛ bi kɛ bilen Mali solution bi an yɛrɛw de bolo an bɛ jamana finitigiw fo a bɛ minnu bolo bi n b'a ɲini ala fɛ ala bi dugawu bi jaabi ala kana fanga bɔ ninnu bolo ala bi dugawu bi jaabi sɔrɔsi minnu bɛ an kun na ala kana fanga bɔ o bolo kabi ala ye n da n'u ma deli ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka se 5 mètres ma an tɛgɛ ma deli ka don ɲɔgɔn bolo